Bamako ana lamini na bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan journaliste Seydou an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u waleɲuman marhaba ni nin dana in gosira journaliste Seydou a bɛ jamana kunnafoni de ko fɔ kunnafoni min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin dabaji karamɔgɔw Sɛbɛnfura dongow u ka wuli ka jɔ suko ani dugusɛjɛ tɛ journaliste Seydou ne ko min ye gafe kɔnɔ ko ye mun do dɛ Daba Tunkara gafe kɔnɔ ko dɔ wɛrɛ tɛ kunnafoni minnu n'olu bi sɛbɛn nanzarakan na k'a bayɛlɛma todunkan na min bɛ se k'a to bunahadamadenw bɛɛ lajɛlen k'i ka faamuyali sɔrɔ ko an kelen di baara in kɛ sabula fɛn min y'an dɛmɛbaaw ye radio so camanbaden de bi kalanzan na a bɛ kɛ sababu ye anw kuma k'a ka yɔrɔ jan sɔrɔ ko radio yɛrɛ lamɛnbaaw olu fana ka wasa u tulo ka bɔ u ka jamana kunnafoni bɛɛ sɔrɔ kunnafoni bala ye nin de ye journaliste k'a dɔn kunnafoni bala ye nin ye ni maa min taara Danpan Jariso Danpan Jariso san b'a sɔrɔ Moribo Jariso dugutigi sigilen bɛ a ka gwɛlɛ kan a ka jelikɛ kelen min ye Tunkara ye o sigilen b'a kɛrɛfɛ Danpan a n'a lamini ka kɛlɛkɛ Biramusi don wa kɛlɛkɛ Biramusi ye Tunkara ko don wa awɔ awɔ kɛlɛ Wali Tunkara si don wa Maafa Wali o si don Buramukɔrɔba si don wa Dabakɔrɔba si o de sigi bɛ k'an lamɛn wa o si don n ko n fa de don ne y'a dɔn mais Bamaden bɛɛ de ti k'a den ye o kɔrɔ Wali kɛlɛkɛ Wali Maafa Wali kɛlɛ Wali a donna kɛlɛbolo o kɛlɛbolo la a y'o se sɔrɔ ngɔni da b'a bolo kelen la a bɛ k'a fɔ cɛw nɔfɛ marifa b'a bolo dɔ in na n'a ko tiw yanfɛ cɛ 100 bi bi o mɔdenw de filɛ an bolo nin ye jadisiw kɛmɛ ka segu minɛ an kɔrɔ o tuma i ye de ko don waa tari anw de ko don i ka kuma ɲaamina o Bamaden bɛɛ tɛ k'a den ye e kan bɛ joli ma san ne kan bɛ Daba Tunkara Jugusu Tunkara Saniya Tunkara Piki ninnu ani Sini ne kan bɛ ninnu de ma o kelen parce que ye kɔrɔlaw n'i y'o fɔ aw biɲɛkɛnɛ kamalen valew sanfa dugufaw ɲankuma kan k'a sɔrɔ Muruja kungokolo kɔnɔna aw ni Amadu Kufa kari bɛ ɲɔgɔn na n'i y'o fɔ a mɔkɛ ka marifa bɛ yen a kan gɔni bɛ yen n ko n'i y'o fɔ i ye tiɲɛ fɔ journaliste Seydou cɛ min ye ne wolo a t'a ye ko jeli cɛmɔgɔ a tun bɛ Segu jelikɛ Jandɛ a ka surun nka a ka farin ko diden n'a jiginna ayiwa jatigi min fɛ yen i b'a sɔrɔ n'o ye dumuni toda sigi a yɛrɛ b'a ka nada sigi ni jatigikɛ y'a ɲininka jelikɛ nin ye mun ye n ko dumuni sigilen don dumuni b'a ka tobi e de kosɔn a b'a fɔ n jatigikɛ o t'a tiɲɛ ni e ka na banna ne bɛna na min sigi muso bɛna na min tobi an n'o kɛ k'a tɔ laban o tɛ kelen ye o tɛmɛnen kɔfɛ jelikɛ min kun don a kun ka surun a ka surun nka a ka farin muso 4 dafalen b'a bolo a kelen o kelen bɛ mètre 1 ani centimètre 80 ni kɔ bɔ muso bɛɛ ka bɔ a bɛɛ ka ja ye piwu journaliste Seydou n'a ka moto mankan bɔra carré kɔnɔ poto den fara muso kan bɛɛ b'a dɔn nin ye jelikɛ in natɔ ye ne b'a natɔ ye an bɛɛ bi boli a ye fɛn k'i la a ma fɛ bɛɛ bi boli ka t'i dogo so kɔnɔ n'a ni ɲɛ fɔlɔ bɛnna dukɛnɛ na i t'a fila ni tila ne ni muso kɛlɛla ne baninjini bɛ Aminata Danbɛlɛ o y'an wele Tama o y'an wele a taara k'a bɛ kankari da ne ye e ka nin ye mun ye Batara den e ka nin ye mun ye i bɛ mun kɛ mun na i bɛ n buramuso tɔɔrɔ ayi i don ko don kuma misɛnnin de kuma caman i bɛ kɛlɛ la ne ko n ko Aminata n ko kɛlɛ ma kɛ ten koyi a kɛra tan a ye nin fɔ ne ye ne yɛrɛ n ka minɛnw da ka bɔ kɛnɛ ma ne y'o fɔ dɔrɔn ne bandini sera ka kasi ten a ko Daba awɔ a ko a fɔ cɛmɔgɔ su na se ka nin mɛn n ko taa i mago la Bamaden bɛɛ tɛ k'a den ye ko yɛlɛmana koyi n ko nkurunko ye sajɛ wolo n ko i yɛrɛ n'i ta diɲɛ laban maanifin ni kununko maanifin an tɛ kelen ye ko foyi ma anw mɛn si la an sɔnna ko caman ma ka ko caman bɔ e ma i cɛ kun tɛ sɔn nin ma a tɛ sɔn nin ma a ma si sɔrɔ nɛgɛw kɛra fɛ yen a tɔgɔ de ko Burahima Gindo ko jɔnni de ka nafa b'a la Mali ani Muritani ka kunkari ɲɔgɔn na journaliste Seydou i k'a dɔn wulikajɔ ani kuma ɲɔgɔnya o don ye fura ye joona kɛwale minnu kɛra tile damadɔ in na Mali ani Muritani furanjɛ la sabula Muritani ka dɔ u ka den dɔw i ka don ni kɛnɛ karabara Mali dugukolo sanfɛ jɔnni nɔ don jɔnni de y'a kɛ a kɔ dun bɛ taa wolo mun na gɛlɛya kɔ Mali ani Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ jamanakuntigi
a kɛlɛ Asimu Goyita a y'o de faamu joona a ye délégation belebeleba de labɛn Doha conférence in na k'olu ci ka taa Mauritanie faamaw ka t'u kuma ɲɔgɔnya i k'a dɔn tasa da ni k'a f'u ye Mali nɔ tɛ Mauritanie den ni Mali den nin bɛɛ lajɛlen b'a faso de kɔnɔ Mauritanie den ni Mali den a man di i k'a dɔn ayiwa jamana in faama si ye a denw ka degun sɔrɔ ni gɛlɛya ye Mauritanie den dɔ sɔrɔ Mali dugukolo sanfɛ fura min b'o la o de ye an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jateminɛ ka sɛgɛsɛgɛliw boloda maa min bɛ sɔn ka nin kɛ walima gɛlɛya ka don Mauritanie ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ a nafa bɛ se joli ma n'an y'o ɲɛɲini i k'a dɔn taafaw bi dɔn o la min ye Mali ministre ani délégation ba u taara Mauritanie faamaw kuma ɲɔgɔnya Johan Seydou kuma min n'u sera ministre i k'a dɔn Diop cikan min don n'a da a y'a ɲɛfɔ Johan Seydou a labanna ka dugawu don kɛ dugawu don min bɛ kɛ sababu ye ka mɔɔw dusukun da sabula Mali i k'a dɔn a dugu min bɛ yen i k'a dɔn n'o bɛ danjala Mauritanie ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ a fɔra ko marikalo tile 5 n'a tile 6 i k'a dɔn ayiwa dugu min n'o ye Alayi i k'a dɔn Mali dugukolo don ɔ min kɔni ye ayiwa jɛrɛjɛkulu dɔ taara Mauritanie ka den dɔ ni kɛnɛ karaba i k'a dɔn a maa yɛrɛ a wasalen don dɔɔnin koyi kabini o kɔni kɛra mangamisɛnnin ani gɛlɛmisɛnnin donna i k'a dɔn Mali ani Mauritanie cɛ anw tɛ anw bɛ sɔn ka Mali den fa wa jango Mauritanie ka den o kuma tɛ i k'a dɔn min kɔni nin kuma ninnu ye i k'a dɔn a nana ni dusu faali ye kosɛbɛ jamana ɲɛmaaw ani jamana taabolo u y'a ɲɛfɔ kosɛbɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɛ Johan Seydou min ni min kɔni ɲinina Mali ka ayiwa jɛkulu dɔ bɔ Mauritanie fana ka jɛkulu dɔ bɔ u ka jɛ min kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininkaliw ye ka se k'a ɲɛdɔn n'o kɛra lakana bɛ na cogo min na lakana min bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn an furanjɛ an dan na i k'a dɔn ayiwa lakana ka kɛ sabatifɛn ye i Maliden o walima i Mauritanie ka i k'a dɔn bɛnkan kɛr'o ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ jamana Daba Tunkara n'i ye sɛnugu tilennen ye kana ɲininkali kɛ kala b'a la ni tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Info Matin ani Nouvelle Horizon an ko fila ci ɲɔgɔn na Ablaye Ouattara fo ka taa se fɛn min ye Tokuna A Traoré ma u ko i da bɔra ka don nin kuma min na n'a bɛ ɲini ka kɛ gɛlɛya ye Mali ni Mauritanie cɛ Ala de farala an kan jamanakuntigi n'o ye président Assimi Goïta ye a ye cɛden minnu wuli ka taa ko in ɲɛɲini o kɛra sababu ye fɛn min ye Mauritanie faamaw ye u ka ko in faamu maa minnu ye ko in kɛ dibila u kun jigi b'a kan k'a fɔ nin bɛna kɛ kɛlɛba de ye Mali ni Mauritanie ni ɲɔgɔn cɛ n'a ma ɲɛ fɛn min ye ko in ye n'a gɛlɛyara a laban Mauritanie yɛrɛ bɛna a ka datugu Mali de ɲɛ wala Mauritanie bɛna kɛlɛkɛbolo de wuli ni ka na bin Mali kan sɛbɛnnikɛla ko in lawulila o de kama sabula siɲɛ fɔlɔ kɛra janvier kalo tile 17 dugu min bɛ n'o ye accord ye fɛn min ye maa 7 o su yɛrɛ o ye Mauritanie ka den ye nin min kɛra kusan na maa dɔw yɛrɛ de tununa dɔw ko a bɛ se maa 30 ma u su ma ye u ɲɛnama ma ye u ta fan ma dɔn k'u tunu i b'a fɔ to bi na nugu la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin kɔni ye Mauritaniekaw sɛbɛkɔrɔ kamana guwa nka sigikafɔw kɛlen Doha conférence in na fɛn min ye faamu ye dɔɔni o bi ɲini ka sɔrɔ sabula ko in kɛ ani RFI ani France 24 ka Mali armée jalakili daminɛ o si ma kɔrɔ ni si ye o kibaruya fɔlɔ min dira a ye Mauritanie faamaw sɛbɛkɔrɔ dimi u yɛrɛ ye communiqué kɛ ka jalakiba de bi Mali kan sɛbɛnnikɛla ko o yɔrɔnin bɛɛ colonel Assimi Goïta a y'a ka téléphone ta kikiw fɛn min ye gasoil ye k'a wele k'a kuma a fɛ ni ka ɲɛfɔ k'a ye ka laban tuguni ka délégation ba caman min bɛ se maa 6 fɔ maa 7 ma o bɛɛ taara ka taa ɲɛfɔli kɛ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Mauritanie faamaw ye u ko bili haki an kun sigilen don ni nin ye siga min n'a tun bɛ Mali kan siga bɔra o kan nka maa minnu tora an k'a ko ɲɛɲini sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye bɛnkan 5 ye u k'o ka sigi sen kan jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ka sigi commission conjointe minnu 2 bɛna jɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ko in bɛ se ka ɲɛdɔn cogoya min na Mauritanie ka ani Maliden a 2nan n'o kɛra bɛnkan ye o ye k'a fɔ fɛn min ye wulikajɔ ka kɛ joona fɔlɔ min kɛra n'o kɛra janvier kalo tile 17 jaabi ka sɔrɔ la o kɛra dugu min na o ye accord ye o sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔ min n'o kɛra Mali fɛ jaabi minnu sɔrɔla Mauritaniekaw k'o ka da u tulo kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen maa minnu bɛ n'olu nɔyɔrɔ ko la
fɛn min ye Mali ka se kɔnɔ o maa ninnu ka ɲangi min bɛ se k'a to u ka nimisa u ka kɛwale la o ye laɲini sabanan ye laɲini naaninan ani bɛnkan naaninan min n'a kɛra o de ye k'a fɔ jɛkulu dɔ ka sigi u ko min ma cadre de concertation conjoint hakilinaw ka kɛ kelen ye ni nin n'a ɲɔgɔnna kow bi kɛ u bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ cogoya min na o jate ka minɛ a duurunan fɛn min ye Moritani ani Mali o bɛna wuli ka jɔ de kɛ bɛnkan sɔrɔ la k'a fɔ yɔrɔ in yɛrɛ la n'o ye Mali ni Moritani cɛ frontière in kɔni patrouille belebeleba de bɛna kɛ sa Mali bi sɔrɔdasi dɔw di Moritani bi sɔrɔdasi dɔw di o tuma u bi sɔrɔ ka kojugukɛlaw kɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko bɛnkɛra nin kan tɛgɛnɔbila kɛra o kan Mali yɛrɛ to a la ministre Ablaye Diop ale y'a tɛgɛnɔbila sɛbɛnnikɛla ko délégation seginnen kana Bamako u nana kana nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ colonel Asimi Goyita ye o yɔrɔnin bɛɛ sɔrɔdasi ɲɛmaa ye maa minnu ye n'olu bi kɛlɛ yɛrɛ kunna Asimi Goyita y'u ɲininka aw ka hakilina ye mun ye kɛlɛbolo bɛ dabolo jumɛn kan nin kungokolo ninnu kɔnɔna na u ko kɛlɛ yɛrɛ kɔni an bɛna dɔ de fara kɛlɛ kan sabula kungokolo in n'o ye Wagadu kungokolo in ye Bamanji jugu ani daga jugu caman de bɛ yen hali Faransi ka janfa caman bɛ Wagadu kungokolo in de la o yɔrɔnin bɛɛ Asimi Goyita ko n ye kɛnɛ di aw ma aw ka Moritani sɔrɔdasiw jɔ Moritani frontière la aw yɛrɛ k'aw jɔ Mali fanfɛla na a ka Bamanjiw kɛrunu daminɛ n'u k'u bɛ se Moritanikaw b'u kunji payi sɛbɛnnikɛla ko a ko o tuma min bi kɛ k'a da civil bɛɛ lajɛlen kulo kan maa o maa n'i yɛrɛ Wagadu kungokolo la ntana gosilen kɔfɛ i bɛ fara jugu kan dɛ i ta filani kila civil o civil Wagadu kungokolo n bɛ taa lɔgɔ ɲini n bɛ taa mago la wala n bɛ taa foro kɔnɔ a bila sabula maa o maa n'i yɛrɛ Wagadu kungokolo kɔnɔ nin waati in na i bɛ bɔrɔndɔ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Mali gouvernement ye u ye communiqué kɛ k'o da bɛɛ lajɛlen kulo kan communiqué min n'o sɛbɛn kɔrɔ mɛnna a ko kɔfɛ colonel Asimi Goyita ko ministre de la défense fɛn min ye sariyatigi ye minnu bɛ e ka fanfɛla la ni sɔrɔdasi ko wulila e de b'a jateminɛ o tuma fɛn min ye enquête ye procès verbal a di yan n ka taa di Moritanikaw ma min bɛ se k'a to an ka sigi faamuyali ka kɛ o yɔrɔnin bɛɛ fɛn min ye procureur militaire ye ale fana ye kunnafoni di kɛ k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔ minnu ani jaabi minnu sɔrɔla olu bɛna da diɲɛmaa kulo kan kiiri tigilama minnu bɛ yen sɔrɔdasi kunda olu ye wulikajɔ ni baara daminɛ u bɛna taa Moritani u bɛ taa jamana Mali yɛrɛ a kɔrɔnfɛlaw na ani fɛn min ye sɛgɛsɛgɛliw ye u bɛ t'o kɛ ni wɔcɛ kɔnɔna ninnu na min bɛ se k'a to jaabi minnu sɔrɔla ka t'u ɲɛda ko in yɛrɛ kan maa 7 min n'o su yera u bɛ t'o su yɛrɛ wɔgɔbɛ ka t'u ɲɛda a su kan awɔ ni dɔgɔtɔrɔw médecin légiste u b'o da u yɛrɛ kan maa 30 min n'o ɲɛma tununnen bɛ yɔrɔ dɔ fɔlen bɛ k'a fɔ u tarasi yera ye dɔw y'a fɔ k'a fɔ u fagara de dɔw ko tunukɛla n'u ye fɛn min ye lakana finitigiw yɛrɛ ye kiiritigɛw la u ka finitigiw olu yɛrɛ de bɛ taa kɛnɛ kan ka t'u ɲɛda ko in kan ni ka taa seereya n'o bɛɛ kɛra waati min na jaabi min mana sɔrɔ la o bɛ da Moritanikaw kulo kan o tuma Mali yɛrɛ a bɛ kɛlɛ kɛ ka ɲɛsin bolo min ma kɛlɛ bɛ ɲɛsin o ma kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ Info Matin ani Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi bɔli la ne koko ni ngurunin bɛnnen bɛ maa ni sigi ɲɔgɔn cɛ kuma kungurunin ye Jean Sodi k'a dɔn n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma 22 septembre yɛlɛma hɔrɔnya don sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko Jalo ale kɔni ka baara bɛnnen bɛ sɔrɔdasikuluw nɔfɛ taama ma n'u k'u siralabɔ k'u ka kɛwalew ta k'a da kɛnɛ kan Jean Sodi k'a dɔn tile 2 in na wulikajɔ min bolodalen don an t'a dabila fɛn min ka jugu wo kɔnɔ fɛn ma Jean Sodi k'a dɔn di t'an di maa ci a mɛn o mɛn a na bɔ Bamanjɛ wale min n'a kɛra kɔsa in na a ye sɔrɔdasikuluw tɔnsi jɔ kekew Jean Sodi k'a dɔn sigi tɛ kɛ bilen k'u kɔnɔ bingani tɛ ɲɛɲini bilen mugujugu donni dugukolo jukɔrɔ o tɛ kɔnɔ bilen Jean Sodi k'a dɔn Bamanji suma bi yɔrɔ o yɔrɔ sa i k'a dɔn o de bɛ ɲini sa ni ka t'o da kolo di k'o filenkolon di matikalo tile 9 tɛmɛnen Jean Sodi b'a ye k'a fɔ min ye état major de l'armée i k'a dɔn kunnafoni du ani wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛliw la u bɛ Bamanjiw ka k'u nɔbɔ Jean Sodi k'a dɔn mana kɛ Mali yɔrɔ o yɔrɔ Sana dugu la mɛnɛmɛnɛ dingɛ kɔnɔ Jean Sodi k'a dɔn u bɛ t'u wɔgɔbɛ min ye kɛlɛtigi ye sɔrɔdasi kɛlɛbolo min wulilen don n'u k'a ma ko kɛlɛtigi Jean Sodi k'a dɔn u ka wulikajɔ matikalo tile fɔlɔ san 2022 ka n'a bila bi la Jean Sodi k'a dɔn o ye wulikajɔ ani jateminɛ minnu kɛ Jean Sodi k'a dɔn a dɔnnen don Bamanji Hawujara u ja wulilen don fa bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ bɛ bukɛnɛw fɛ Jean Sodi k'a dɔn o de suma na o suma de bɛ minɛ sa ka taa tɛgɛ d'u kan gami u ko Jean Sodi min ye Maliko o fana sɔrɔdasiw ka kɛlɛbolo kura ye min fana labɛnnen don Jean Sodi k'a dɔn wulikajɔ ani jateminɛw bolo kan i b'a ye k'a fɔ u ye taama kɛ taama min n'u ye furali kɛ fo ka taa jɛ sabula min ye tahaka
tahaka jɔn sodi k'a dɔn awa bingani min kɛra o yɔrɔ in na Gawo ani Gosi ni ɲɔgɔn cɛ jɔn sodi n'u kun b'a dɔn u t'a kɛ sabula a fɔra ko ayiwa min kɔni ye marifajuguba in ye u y'o de dasi ko 2 kɛ jɔn sodi o manga kɔni mɛni ayiwa minisuma ka minaka jɔn sodi k'a dɔn ko nin ye ta de bila forobamugu la sɔrɔsiw kɔni u k'u ti jɔ bilen jɔn sodi k'a dɔn ayiwa sabula u nana sɔrɔsiw bo sɔrɔsiw y'u fɛngɛ u y'a bon tuguni sɔrɔsiw y'u fɛngɛ jɔn sodi o fɛngɛni i k'a dɔn u y'u nɔbɔ k'u gɛn jɔn sodi k'a dɔn i bɔra ka kungokolo min dɔn a fɔ Wagadu o bi Mali ani Muritani furancɛ la a fiyɛ ka bon kosɛbɛ a kɔnɔna ka dun kosɛbɛ jɔn sodi k'a dɔn ayiwa o t'anw bali jɔn sodi k'a dɔn k'u gɛn ka don kungokolo kɔnɔ u donna yan Mali sɔrɔsiw donna u y'u gɛn jɔn sodi k'a dɔn u taara ko mobili 3 la mobili 3 in bi fiɲɛ tigɛ cogo min u bi fiɲɛ tigɛ sɔrɔsiw b'u nɔfɛ ni sɔrɔsiw ko marifa ma godo u ɲɛfɛ mobili 3 jɔra Ala ni sira fɛ u jɔ jɔn sodi k'a dɔn u taara mobiliw laroué ka taa sɔrɔ maa 4 bɛ mobili 1 kɔnɔ min ye Sheikh Ahmed jɔn sodi k'a dɔn awa kɔlɔnba dɔ bɛ yen u taara u minɛ u da la jɔn sodi k'a dɔn kɔlɔn in fan bɛ masibafɛ damada de la i k'a dɔn an k'a woloma k'a bɔ u sumaruw ɲɛkɔrɔ sɔrɔsiw ye mugu k'a la k'a wuli jɔn sedu u y'a sote yɔrɔnin kelen sɛbɛnnikɛla ko a ko wuli ka jɔ bolo kan min ye kɔlɔnba wɛrɛ fana bɛ yen ji de bi sɔrɔ o la jɔn sedu kun bɛra k'u kun da o fana kan min ye wuli ka jɔ ka t'u koro o fana da la jɔn sedi k'a dɔn u taara sɔrɔ a bɛ maa 2 joginnen don o bɛ mobili in kɔnɔ jɔn sedi k'a dɔn u ye tɛgɛ da olu kan k'olu salo ka bɔ gendarme minnu bɛ yen k'u di o gendarme ma aw ka wakili don ninnu na yan'an ka segin jɔn sedi k'a dɔn tɛmɛ an ka taa sɛbɛnnikɛla ko ɲɔnɔ min ye awa faamaw ye u ye wuli ka jɔ boloda tuma min u bɛ se ɲɔnɔ jamana na u taara sɔrɔ i k'a dɔn ayiwa donso dɔw bɛ yen olu kɔni k'u jamana kosɛbɛ jɔn sedi k'a dɔn olu jamana u y'olu fara ɲɔgɔn kan marifa min b'u bolo n'u ko marifaw bɛɛ lajɛlen minɛ min ye PM den 8 ye sɛbɛnnikɛla ko Moti Bajangara jɔn sedi k'a dɔn terroriste 5 tɛgɛ taara da olu kan Gami jɔn sedi k'a dɔn a n'u dɛmɛbaw n'u nɔfɛmaw u bɛɛ lajɛlen minɛ maa min jara sɔrɔsiw yɛrɛ kosɛbɛ u ye cɛ 6 fana minɛ olu de ye mugujigu dilanbaa ye jɔn sedi olu ye maa kalanenba ye minnu kɔni di siran abada hélicoptère nana sɔrɔsiw dɛmɛ o baaraw la jɔn sedi k'a dɔn u ye tɛgɛ da olu kan sɛbɛnnikɛla ko Karige i k'a dɔn kilomètre 30 o bɛ o ni Seware cɛ jɔn sedi k'a dɔn maa 20 min ye wuli ka jɔ ye u nana tɛgɛ da k'a bɛɛ lajɛlen mototigi olu fana labɛnnen kun don o kojugu kɛ de kama u ma dan u ma jɔn sedi k'a dɔn u tɛmɛna ni baara ye u bɛ sɛgɛsɛgɛli la u bɛ laraweli la jɔn sedi u taara kun mototigi maa 100 wɛrɛ maa 20 wɛrɛ la olu ye moto fili k'u sen tigɛ ni jaja lew jɔn sedi k'a dɔn olu sumana sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jɔn sedi k'a dɔn dugu min a bɛ lamini min n'o ye Pisa ye Pisa ani Bayi olu bɛɛ lajɛlen bɛ Bajangara mara la sɛbɛnnikɛla ko u nana wuli ka jɔ boloda k'e yen fanfɛlaw k'o fana mɔmɔ marifa 66 jɔn sedi k'a dɔn tɛgɛ dar'o kan pistolet automatique o den dan min ye AK-47 o 6 jɔn sedi k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen marifa jugu ye minnu dabɔnnen don tiɲɛni kama sɛbɛnnikɛla ko a opération in kɔni bɛ sen na sa jɔn sedi k'a dɔn 3 min ye AK-47 3 min ye karabini 6 moto 5 jɔn sedi k'a dɔn ani biton min n'o bɛ kɛ ka tasuma ni fɛnw wuli jɔn sedi terroriste ta don u ye tɛgɛ da o fana kan k'o bɛɛ lajɛlen nɔɔni ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko a ko wuli ka jɔ bolo kan jɔn sedi k'a dɔn awa min ye Kucala mara ye k'a ta o bolo kasa u nana wuli ka jɔ fana boloda kungokoloba dɔ bɛ yen u k'o ma ko Bura kungokolo ani Mahu jɔn sedi k'a dɔn patrouille nana don o kɔnɔ k'o laroué k'a lama jɔn sedi k'a dɔn ka taa cɛba 1 minɛ o ye terroriste 1 ye jɔn sedi ka tɛgɛ don ka k'o di gendarme ma o kɛra Bura u nana wuli ka jɔ boloda Sikaso Buguni Kulukɔrɔ k'o bɛɛ lajɛlen mɔmɔ ɲɔgɔn fɛ sa jɔn sedi k'a dɔn ka n'a ye k'a fɔ min ye Bamanju u dɛmɛbaa dɔw bɛ yen jɔn sedi k'a dɔn siga t'olu la fiyewu u nana tɛgɛ da olu fana kan Gami jɔn sedi k'a dɔn olu fɔnɔna olu fɔnɔnen jɔn sedi k'a dɔn yan ka di yen ye u dogo bɛ wo kɔnɔ sa u ye yen bɛɛ lajɛlen bɛnbɛn k'a bɛnbɛn k'a fura k'a jɛ n'a y'i bɔ kɔnɔ ani wara kelen na jɔn sedi fɛn de ye bilen nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ yɛlɛma hɔrɔnya don
ma gasoil walma ka taa se moteur fluma yara wal station api Bamako fa bɛɛ lajɛlen la bala cogo bɛ di kaba tungana ne bin tɛgɛ don o bi kɔni sɛbɛn an ko min ma le soir de Bamako Fasiriba n'o ye Laaya Jara ye nin y'a ka sɛbɛn ye Laaya Jara ko a ko fɛn min ye Bamanji wale o an'u ka dandɛmɛ wale i ye min fɔ o ye Amadu Kufa a n'a nɔkan Bamanji misɛnninw ye nka jɛkulu jugu min bɛ n'olu wulila Libi ka wuli fɛn min ye Siri jamana kan ani Iraki n'u bolofara bɛ Mali la u k'olu de ma État islamique au Grand Sahara n'a y'i diya a ko Daesh n'i y'a mɛn Daesh o ye maafala jugu olu tɛ hinɛ dɛ Daesh la hawla wala quwata illa billahi toki olu ka farin Daesh pop sɛbɛnnikɛla ko a ko duwakun furancɛ in na dugu min bɛ yen n'o ye Andera Bukan n'ale bɛ Menaka ale région kɔnɔna na fɛn min ye Daesh ye u ye mugu wuli fɛn min ye Sibirido ye nɛgɛ kanɲɛ 17 ka se kanɲɛ 18 ma fɛn min ye Andera Bukan ye dugu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen de ye marifacikan mɛn gidiw sɛbɛnnikɛla ko duguma sɔngɔnna k'a fɔ u b'u yɛrɛ ɲini u donna dugu kɔnɔ u ma mɔbɔ mɔ la n'u ye maa o maa sɔrɔ u b'o ni kɛnɛ karaba sabula Daesh diminen don Daesh n'i y'o ta k'o lajɛ ale de ni Faransi bɛ ɲɔgɔn na nka n'i y'a ta k'a lajɛ Faransi fɛnɛ an bɛ don minɛ ko bi o bɛ ka diya de ɲini Daesh ni ɲɔgɔn cɛ o tuma waati min Mali armée bɛ wuli ka jɔ la fɛn min kɔni ye Daesh ye ale fɛnɛ bɛ ka galabu de wuli sabula ale b'a fɛ ni ka fanga sɔrɔ n'an m'an teliya k'an gili sinsin Mali armée n'u tilara terroriste misɛnw fagali la u laban bɛ na Daesh yɛrɛ kunkolo ci ni k'a ɲɔɲɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Menaka marabolo Ndamalat ani Inshinan dugu minnu bɛ olu kɔni olu bɛ Menaka région de kɔnɔna na yenkaw kɔni sɛgɛnna sabula fɛn min ye maa caman ye o y'olu ni kɛnɛ karaba minnu kunna ka di olu ye boli ani taali fisaya ni sigili ye maa caman bɛ yen minnu n'olu y'u yɛrɛ ɲini ka taa dugu min bɛ n'o ye Abala o kɔni o ka surun Niger la dugu wɛrɛ bɛ yen min n'o bɛ Menaka n'o ye Igizigarahan olu kɔni maaw olu caman bɛ yen olu ye minɛnw jɛ ni ka yɛrɛkɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye AGS n'o ye Daesh ye u ni dan bɛ yɔrɔ min kan o de ye Menaka ye u b'a fɛ ni ka na Menaka sabula n'i ye Menaka ta k'a lajɛ fɛn min ye Mali armée dɛmɛbaa jɛkulu mun bɛ yen n'olu ye groupe d'autodéfense ye Gacha ani MSA olu ka base turulen de bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye jagokɛyɔrɔw ye butikiw kɔni a bɛɛ lajɛlen de datugura Andera Bukan fɛn min ye dugumaw ye bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ɲini o yɔrɔnin bɛɛ u ni Gacha kɔni garila ɲɔgɔn na u ye wuli ka jɔ de kɛ fɛn min ye Gacha ni MSA o y'u ganga u n'u ni ɲɔgɔn cɛ k'u ti don Andera Bukan kɛlɛ gwanna giriw Daesh sina ka renfort bɔ yɔrɔ dɔ la ka na maa t'a bɔ yɔrɔ dɔ Gacha ni MSA u ye tigɛ du la u ye yen bila sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Andera Bukan n'a lamini nin Bamanji jugu ninnu ani maafala kulew u ye fa bɛɛ lajɛlen de k'u senɔ ye maa o maa bɛ ani mugutigi fɛn fɛn bɛ yen bɛɛ lajɛlen y'i yɛrɛ ɲini sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye mouvement pro-gouvernemental ale bolofara min bɛ yen n'o ye Gacha ye a maa ɲɛmaa dɔ bɛ yen ko min ma Musa Asara Tuman o y'a jira k'a fɔ fɛn min ye olu kɔni ka kɛlɛkɛcɛ ye a maa 20 fɔ ka se maa 30 ma olu kɔni tora fɛn min ye kalo in tile 8 ka taa bila tile 9 la dugu min bɛ yen n'o ye Tamalat ani Inshinan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Faransikaw ye y'a dɔn olu n'u turulen bɛ Gao ani Menaka in de ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye Daesh ye u ka maa dɔw bolibaatɔ ser'olu ma ye olu fɛnɛ y'u dimi bɛɛ lajɛlen ta ni ka sɔr'olu la sabula Faransi kɔni tɔɔrɔlen don ko in na wa u bɛ tɔgɔ ɲini sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye kɔnba ninnu ye kɛlɛbolo kɔni a nana juguya fɛn min ye MSA ani Gacha maa caman kɔni bɛ olu ni tora sabula fɛn min ye Daesh ye u ye kɛlen bɛ k'u ni da yɔrɔ min kan o ye Menaka yɔrɔ in de ye sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye marisikalo tile 12 n'u bɛna Sibirido ma tuguni u ye wuli kajɔ dɔ wɛrɛ kɛ wuli kajɔ min n'u y'o kɛ fɛn min ye Niger frontière fanfɛla na wuli kajɔ in senfɛ fɛn min ye terroriste caman ye olu kɔni kɛlɛ kɔni goyara olu la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye jɛkulu min bɛ yen n'o ye MSA ye ale ye terroriste ninnu ale jiginn'u kan kosɛbɛ u y'u yɛrɛ ɲini MSA yɛrɛ a ka maa dɔ bɛ yen n'o ye Fahad Alamudu ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ u ye wuli kajɔ min kɛ an'u ye cɛsiri min kɛ o fusayara kosɛbɛ jɛkulu wɛrɛ bɛ yen o ko min ma cadre stratégique permanent o y'a jira k'a fɔ fɛn min ye olu ka jɛkulu caman ye o maa caman bɛ yen minnu fana tora kɛlɛ la nka fɛn min ye Daesh ye u kɔni y'u détourné ni k'u kunsi fan wɛrɛ fɛ sɛbɛnnikɛla ko nin kunnafoni ninnu jarunden Mali armée kɛlen ka nin mɛn fɛn min ye chef d'état-major général colonel général Umaru Jara a kɛlen ka nin mɛn o yɔrɔnin bɛɛ a sina ka avion wuli ten k'i kun da Menaka kan
Yangadini ye o. A taara tɔ bɛ nɔɔni. Sɛbɛnnikɛla ko ale kɛlen ka avion wuli Daesh ka mobile an'u ka kɛlɛcɛw yaaralen bɛ cɛɲɛ kan u kɛlen ka maa ninnu u kɛlen k'u bololafɛnw minɛ u condamné ni avion ko giriw kulekan cayara. La hawla wala quwwata. dɔw bi anglais fɔ dɔw bi chinois fɔ dɔw bi kan dɔw fɔ i t'a si dɔn yɛrɛ dɔw bi américain kan fɔ Daesh dɔw bi arabu kan fɔ. Kan min bi fɔ n'i t'o si dɔn o de ye Wasco kan ye. Wasco. Sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Mali armée de l'air ale ye wuli ka jɔ kɛ Menaka a kungokolo ani fɛn min y'a cɛnjɛ kan dimanche don mars kalo tile 13 u ye yen zalo fɛn min ye Mali a armée ye n'u ko giriw fɛn min kɔni ye Daesh ye minan fɛn b'u bolo motow a n'a bolimafɛn armée tigɛ don a bɛɛ lajɛlen la maa o maa ye kɛlɛ in kɛ Menaka kungokolo la armée y'a bɛɛ lajɛlen si la tunu yɔrɔnin kelen bɔp u bɛɛ tora yen. Vive l'armée. Pop. Sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Gacha ani MSA ye olu se kun ban n'olu ye pewu sabula an bɛ don min na ko bi maa ninnu kɛlen bɛ ka cɛnjɛ de tigɛ k'u ka maramafɛnw dogo yen an'u ka tajiw a bɛɛ lajɛlen de wugumana armée fɛ kɛlɛbolo min kɔni taara bi Menaka dugu ninnu kan o kɛlɛbolo kɔni o tora i n'a fɔ Mondoro ta o kɛra cogoya min na sɛbɛnnikɛla ko armée kɔni a bɛ yaala la nin waati in na u sigalen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la n'o bɛ se ka k'u dogo yɔrɔ ye an ka sɔrɔdasiw n'o ye an ka armée de l'air ye u bɛ ka mugu suru yen kan u tununen bɛ bi i b'a fɔ tobinen bɛ nugu la wa fɛn min ye jateminɛ n'i y'a mɛn ratissage o de bɛ sen na yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen k'o bɛ se ka k'u daga yɔrɔ ye Mali hélicoptère positionné don ni ka yen kɔnɔ ni dɔ ye den ye o k'i kun bɔ an b'o to cɛnɲɛ jukɔrɔ ni min valen don a fa n'a ba sinji la o ka kuma o ka kuma sisan Mali armée tɛ ya l'armée du Mali kunnafoni bɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la ani Soir de Bamako Jibi i tɔn ka Tesara premier o ka kɛ bolla barakɛlaw jagokɛlaw ani diɲɛ mɔgɔbatigiw walasa k'aw ka fɛn dilantaw aw ka jagofɛnw ani aw ka cakɛdaw lakodɔn a y'aw sɛmɛ Macha FM na nɛgɛjuru sira o ye 20 73 33 56 bala cogo bɛ o ye dasili da ye awɔ Joasi Seydou ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma 22 septembre yɛlɛma hɔrɔnya don Seydou Jamu tɛnɛ nin y'a ka fasiri ye Joasi Seydou i k'a dɔn n'i ye bi kɛ kununko ye i k'a dɔn min ni min bara ka kɛ i k'a dɔn a tigilamaw kun t'a diɲɛ de min ye Soumaïla Cissé ala k'a hinɛ URD Soumaïla Cissé politique ngana Soumaïla Cissé i k'a dɔn wulikajɔ tigilama Soumaïla Cissé Joasi Seydou Soumaïla Cissé salen tiɲɛ tabaw dɛsɛra ka bɛɛ ko la a laban taara kɛ i k'a dɔn bɔgɔ jɛnɛ an ka ɲɔgɔn wele Joasi Seydou jɔnni bɛ se ka miiri k'a fɔ URD dondalama a bɛ kɛ nin kɛcogo in na wa politique tɔn bɛ yen a bɛɛ bɛ laban ta n b'o f'i ye dɛ Joasi Seydou min ye URD min ye Gwaɲɔn Kulubali a n'a jɛɲɔgɔnw Joasi Seydou k'a dɔn Kolokanikaw ka Gwaɲɔn sariyatigiw ye tɛgɛ d'a kan a ye tile fila kɛ u bolo dɛrɛ subahana an jambara dɛ président Gwaɲɔn ne y'a f'i ye ko politiquement i kana kalatura a ka ko kan il est le président de l'URD je t'informe justement o den nkalontigiyalen don la hawla wala quwwata Joasi Seydou sɛbɛnnikɛla ko Gwaɲɔn sariyatigiw y'a ɲange u ko tubabukan na inculpé pour faux et usage de faux Joasi Seydou i k'a dɔn congrès extraordinaire min n'o labɛnn'u fɛ janvier kalo tɛmɛnen i k'a dɔn parti min ye URD ye Joasi Seydou i k'a dɔn u y'u bɛnna nkalon kan u ye nkalon labɛn u ye janfan kɛ a tubabukan de y'o ye Joasi Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn jumadon Gwaɲɔn n'a jɛɲɔgɔnw Joasi Seydou i k'a dɔn min ye sɛgɛsɛgɛli u ko min ma contrôle judiciaire min ye Gwaɲɔn Kulubali min ye madame Kulubali ayiwa Kajatu Samake Kalilu Samake Ali Bazi ani Mohamed Mbazi Joasi Seydou k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔni ɲangina sariyatigiw fɛ wa a y'a sigi yanni waati cɛ Joasi Seydou k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko nin de bɔra a la a ko dɔwɛrɛ tɛ Joasi Seydou k'a dɔn u ye bɛnbɛnbɛn ni baarajugu min kɛ Soumaïla Cissé salen kɔfɛ Joasi Seydou k'a dɔn ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ka congrès kɛ congrès min n'a ye u ka bɛnkanw an'u ka sariyabolow sɔsɔ sariyatigiw y'u ɲangi sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn Gwaɲɔn bara ka baara min kɛ fɛn o fɛn n'o nana sɛbɛnfura la walima kunnafoni jɔnjɔn na ɲɛmaaso la ale de b'o bolonɔ bila sɛbɛn ale de b'o kuma jalatigɛ Joasi Seydou k'a dɔn ka sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko maa min ye président intérim ye o ma wuli fɔlɔ Joasi Seydou o ma wuli min na sariyatigiw de filɛ k'o sɛbɛn ne tɛ sa
Il est président. C'est la justice qui dit qu'il n'est pas président. Albi, tu insistes, il est président. Et puis, il y a le Koulakoui. Le congrès de Kera, l'autre jour, il est. Mais justement, on dit que ce congrès-là est faux usage de faux. C'est pas moi qui le dis. Merde, ouais. Ou qu'on a une gana de. Hassan Traoré Bibo Kolokani, Guagnon et de Kolokani. C'est la même famille. Jean Dizedou, ni Balamako de pour parti Kofo, antisément. Jean Dizedou, Carlo Guagnon, Anna Guagnon, Benaminga Kataka, URD Présidai, ou Dio Ongalondia, Semenegala comme ministre du Coro, Minde Kounier Présidai, Jean Dizedou, Carlo, Semavura do Mana, Dobito Fanafe, au Fanaba Sebe, et Koulo Kele et Babla Kele Koulofla, Jean Dizedou, Oyokoniata, Semenegala ko Oyana Kasso Faradima, or me when you will cut Johnny Chesiri, Ricardo Sharatu Koni, Uyu Balang. Et ambidoni mina ko bi ko ngwele rafoka foka tuti ala de bi fara URD fanaka RPM nywana mi nya adema onywana yon sedu che wo che na jera ka dijimi ni jalaji nyana na ma mi yon sedu abebe ke makungolo chilenyi wallahi ni bebora adema na c'est vrai mais non RPM c'est l'adema la trahison là non fait d'obé c'est terre à terre il m'a parlé naya po Ema parenaya abora sinidla a doni bete yu kele maya bon mama gera ajera ka jakulu si mami nu manu fori ka bola wala maka kesa obiye kati atita rojan et regarde la finalité de tous ces partis politiques tu vas voir c'est bien réfléchi et nyana kone be nguve eti kunvede eti kumalangolo vode na ye jakulu ko ngila mama kera sababu ye kati wala ka fara dala ka fo olutigu de bilano mais justement utega foye quel qu'en soit, quoi qu'on dise sur l'Adema, ils sont Adema, ils sont toujours là. Ils sont là. Voilà. Wabiolu de Kafsa Doni. Sinon, RPM Kera Musokoromboui. URD Kelif Le Musokoromboui. Parena Kerebete. C'est du téblé. C'est fini. John Dorasa. John. Cheya Dunu Fonyengendon. Ak ni Bekera on yana anya beye. Wananya fotuwe mabita labo la. Kak. Oyechi. Jamana Tura. Abetira mama sebe dunu fone ne jamana tura wanya fuye politiki ngalodo politiki ma namarato ngalodo ngote ne kote ne le bi kumu chela cheta kumuna eni parti belebele baw uchira kalote de amawa udakolo dinia qui pouvait penser ça URD je me laisse Allah mani silanje ka fo URD bita tribunal là an yere jigi kumaka ko ni be ka ko ni ya bla ko ni URD ba Tanzanie mais ça c'est quand Soumela était là mais quand Soumela était en vie kabini Soumela sara domi ne bora là Allah de ton la bleu tu n'es plus dans l'URD blé tu do echara ko mais attention ngo bubu be fando inve bubu soutient Guagnon Koulibaly nga cheka na shuku na sa et maître Demba soutient Salikou netala de URD là dala bin dala sini mbora et Soumala ko de là eta Soumala ko eta kunyo Soumala neta ma ko de o eta te parti ko non ne taille ma ko de ndate parti ko ala ka ji maka fura parti ko na fait à Bengalou non je connais trop les hommes politiques ala ka ji maka fura dama to kana ne bin diga do mi boni sabenye ango mi ma la sirène parce que ba no dugu fana keita ye ne nya ka sabenye dugu fana ko fɛn min ye usine céramique min me ba ko jikoroni usine céramique min be jikoroni para ni wuli ka jɔ ani cɛsiri kungɛra usine céramique a tun bɛ se ka Mali bɔ dingɛ na ni waati in na nka fɛn min ye jamana faamaw ye faama kura minnu bɛ yala u ɲinɛna usine céramique ko wa mun de kɛra sɛbɛnnikɛla ko Mali ye jamana belebeleba ye jamana min n'a bɛ ka jɔ sabula n'i ye Mali yaala san 4 n'i nana i bɛ fili Mali ma don o don dɔ de bɛ jɔ ka fara Mali kan don o don Sangaso kura don o don pont kura don o don siraba kura sɛbɛnnikɛla ko jamana min n'a bɛ ka jɔ n'a jɔli bɛ sen na jɔli bɛ kɛ ni minɛn minnu ye o de ye sojɔminɛnw ye jamana kan ka barikaba de don o la min bɛ se k'a to o bolofaraw ka sigi an ka jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko Amadou Toumani Touré a y'a se kɛ sabula a tile la fɛn min ye siman dilan usine ye o camanba de nana nka o ti bɔli kɛ sabula olu bɛ siman min dilan kɛmɛsira o kɛmɛsira la 30 olu bɛ se k'o de bɔ Mali mago bɛ min na Mali ka jɔli siman tɔ o bɛ bɔ jamana wɛrɛ i n'a fɔ Sénégal Côte d'Ivoire ani Burkina sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye cɛmancɛla fɛngɛ ye o de tun kan ka kɛ waati ye waati min ni hakiliw bɛ munumunu Mali yɛrɛ bɛ se ka s'a yɛrɛ kɔrɔ cogoya min na sojɔ ko la o de bɛ kɛ sababu ye jamana ɲɛtaa ka sabati n'o tɛ Mali nafolo
nafolo nɛgɛ ani siman wariba de bi ta juraw fɛ ka taa di kɔkan jamanaw ma min ye miliyari camanba de ye o de bi taa do a kun ni do a kun sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'i jɔ Mali ni Senegali frontière la ka camion dɛmɛ dɔ lajɛ remorque i bɛ se ka remorque 300 da tile kelen a bɛɛ donnen don siman na a bɛɛ wari taara ka taa di wɔlɔfɔw ma awɔ ni hɛrɛ dusukasi sɛbɛnnikɛla sɔrɔ siman usine kun b'an bolo yan Mali mɔgɔ kun tɛ dugu in tɔgɔ ye Kayi sira la jamu anw ka barawuli anw ka cɛkɔrɔba de ye jamu san i y'a faamu a wuli ka jɔ n'a cɛsiri barika bonyana kosɛbɛ denkɛ Ala ka hinɛ na Lasana kuma Sajaden saya y'a minɛ a denmisɛnnin ma minɛ n'o tɛ ni Lasana kun bɛ balo la san b'a sɔrɔ Mali tɛ kasi simanko la bilen Sajaden nka Lasana ye denkɛnin don an jigi dalen don a kan dɛ Lasana denkɛ an jigi dalen don a kan siman usine ka kule dɔgɔya tɛ jala la koyi jala bɛɛ ka kunna hali jala fitinin a ka kunna u k'a ma ko papa tosh Saja kun ma to a ma don denmisɛnnin jini Saja fitinin nka buneni don tasuma bolo tɛ d'a kan dɛ a ka kunna dɔgɔya tɛ jala ka kunna yala dɛ fulamuso den jala ba ka kunna cogo min jala den ka kunna naam fulamuso den a ba ye fila de o sɛbɛn bɛ ne de bolo ne de bɛ k'a kalan yan sɛbɛn bɛ ne de bolo ala Sajaden Lasana sɛbɛnnikɛla ko sɛbɛn tɛ yan sa an bɛ ka kuma usine céramtique de kan i yakili de jigi kɔrɔlenbaw la o naam sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Mali ye an bɛ don min na ko bi n'i ko i bɛ so jɔ min a fanba o de ye biriki ye ni biriki ma sɔrɔ so ma jɔ fɛn min ye Mali usine céramtique a bi biriki min dilan n'o ye biriki ye min n'a kolo ka gɛlɛn kosɛbɛ Mali yɛrɛ dugukolo kan a fɛn bɛɛ lajɛlen de bi bɔ yan siman di bɔ yɔrɔ wɛrɛ ko a bi k'a la a fɛn bɛɛ lajɛlen de bi dilan Mali dugukolo kan wa n'i y'a so jɔ san 10 so in kɔni a b'a nɔ na a bɛ kick sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye an ka cɛmancɛla fanga ye o kun kan ka fɛɛrɛ de kɛ fɛn min ye usine céramtique ye k'a wuli k'a jɔ kɛlɛn n'o kun kɛra siman gɛlɛyalen min filɛ nin ye 23 24 siman tɔni b'o de la bi yɔrɔ caman na sɛbɛnnikɛla ko a tun bɛ se ka kɛ sababu ye fɛn min ye jamanadenw ye ni k'u lafiya sabula CEDEAO ye embargo min kɛ ni ka datugu nin kan ka kɛ sababu fana ye Mali faamaw ka miiri k'a fɔ Mali yɛrɛ bɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ danganiya minnu na o dɔ ye nin ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ BTP a secteur caman bɛ yen minnu jɔlen bɛ sabula siman kɔni tɛ sɔrɔ wala a tɛ se ka sa sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye juraba dɔw bɛ yen minnu kɔni kɛlen bɛ k'a k'u ka sɔrɔ sira ye olu kɔni bɛ wari yara cogo min u b'a yara ten maliden jukɔrɔ wari du fosi tɛ ko hali n'a kɛra kulukulu ye ni maa min t'o jɔ bɛɛ ko n ka so jɔ Bamako nka bɛɛ ka wari de bɛ ta ka taa di wɔlɔfɔw ma wala Alasani Daramani Ouattara nanama sumalen ma ka usine céramtique to an bolo yan sɛbɛnnikɛla ko a ko ale bɛ min ɲini jamanakuntigi fɛ n'o ye colonel Asimi Goita ye kulekan bɔlen don a la a ka wuli ka jɔ kɛ joona usine in filɛ nin ye Jikɔrɔni Para usine a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ pièces de rechange dɔw de kan ka k'a la ani fɛn min ye baarakɛla dɔw ye k'olu galabu kokura min bɛ se ka t'u ka wuli k'a jɔ kɛlɛw a ko a bɛ misali ta Wuranda waati min n'a y'a yɛrɛ ta génocide kɔfɛ Wurandaw kɔw u tun bɛ siman san jamana wɛrɛ de la u y'a bɛɛ jɔ k'a fɔ maa si tɛ se ka taa ni minɛn san kɔfɛ a bɛɛ bɛ dilan Wuranda yan wa a bɛ kɛ ka Wuranda jɔ i ma Wuranda talen ɲɛ milliards caman par semaine milliards kɛmɛ caman par semaine o de bɛ taa wɔlɔfɔw fɛ yen non c'est une question d'idée question de fermeté politique point barre c'est tout c'est pas sorcier n'o tɛ biriki bilenmani fɛn golo man gɛlɛn n'a ye lajida i bolokuru fara a kun i k'i o bolokuru kelen fara siman bɛ wa a bɛ so de sumaya fana kunnafoni bɛ nin ye an ye min bɔ la sirani kɔnɔ a ka bi bɔli la Joasi Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don min bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko rayon mogoso rayon kisɛ sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Bakandara ayiwa Famodi Kandara Famodi ko a ko AGSM Joasi Seydou k'a dɔn a jɔra k'ale ka kadi a tɛ taa ɲɛ a tɛ taa kɔ min kɔni ye a ɲɛmaaba ye n'o directrice générale ye Joasi Seydou e ko a na mɛn nin kɔfɛ wa sabula ale taara ka bila cɛkɛda in kunna ala ni a kun ye galabu minnu kɛ ka sɔrɔ directrice régionale don min ye madame Konake madame Konake Jɛnɛba ayiwa Uma Mahaman nin tɛ se
Jean Sedou min ye Jɛnɛba ye ba Jɛnɛ dɛsɛra han Jean Sedou k'a dɔn a ko baarakɛlaw bi kuma ni cakɛda kɔni kɛra a bi segin kɔ baarakɛlaw laban u bi kulekan bɔ kulekan dun mana bɔ ka ban n'a dun mɛnna Jean Sedou a bi lakali min ye Madame Konake ba Jɛnɛba Uma min ye Mahama i k'a dɔn mɔɔw b'u yɛrɛ ɲininka mun de bɔnɛ bina ka kalo 5 dama ale welela ni kana bila cakɛda in kunna Jean Sedou cakɛda u k'a ma ko AGSM yɛrɛ Jean Sedou a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri min kɔni ye ji nɔgɔw ani ji bɛ se saniyalen bɛ se ka sɔrɔ cogo min a ka baara kunfɔlɔ ye nin de ye Jean Sedou k'a dɔn muso min n'a welela sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ale nujuru donnen bɛ environnement de la Jean Sedou k'a dɔn a wuli ka jɔ ni cɛsiri ani jateminɛw kun gelen don k'a fɔ a bɛ se ka ko kɛ sabula a tun bɛ cakɛda fɔlɔfɔlɔ min na a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri barika bonyana o yɛrɛ de kɛra sababu ye bolo ka bɔ a nɔfɛ ni ka wele ka na bila station Sotiba Jean Sedou k'a dɔn ayiwa min ye so kɛmɛ bonyangoye zone sera la o bɛɛ lajɛlen n'u donnen don fɛn kelen na k'a k'o ɲɛnabɔ Jean Sedou k'a dɔn a nafuradama cakɛda jɔra kak Jean Sedou a ti taa ɲɛ a ti taa kɔ yalima muso in yɛrɛ nakun dun kɛra mun ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko bɛ nin dangan in na muso in dɛsɛra Jean Sedou a ma se ka foyi den kelen kɛ o tuma min kɔni ye boli ka taa joona ye o laban o b'a sɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ rayon kisɛ kɔnɔ a nɔ tɛ dɛ muso in nɔ tɛ dɛ sabula a t'a dɔn maa min y'a bila la fana o t'a dɔn son ministre aussi est incompétent. Quel ministre? Modibo Kone. Ça tu as menti. Je t'informe. Je demande noir sur blanc. Le ministre des magouilles, il est incompétent. Jean Sedou. Ibaraka Modibo Kone mi. Tu veux que je continue? Tu veux que je te dise? C'est n'était Modibo Kone côté wa. Ngo. Tu veux que je dise ce qui se passe? Journaliste né journaliste à Blanca. Vas-y, il faut parler. Aïwa basé. Ibolodo nanga sebe kuranga puma ngiki bolodo nanga sebe dasa ka photo radio anga nyon zoro radio libre wareka merde way Ibolodo ouais je te défie sur la radio Baoulé Ibolodo en synchronisation avec radio Manja je te défie là-bas je répondrai avec preuve à l'appui na tonga puma sa chenu ngika puma nye sebe kuruga blay ndama inde puma bani aywa Ibolodo ba fi kana puma dongo do zeni puma ngiki bolodo ngambolodo wow d'abord ngala ne bintega do ni boni sabanye ango mima le pays jamana sabani kala noye la rédaction ye ni nyu ka sabanye uko ni ngibaro ya imande sabu la femme ya mbaraka nyoaye ni sabani kala ngana kundo uko ama ablay fama kulubali be ko ama blo fama amenigi dogara Allahu akbar sabani kala ko ako femme nye kunungo sogomada jonaye kunafoni jugu bora kabi sabu la femme nye ablay kulubali ni be ko ama blo fama ni zabani kala ngana bay minye wuli ka joni chesiri cha mange anga jamana ye femme nye dangoroba ye atari nongoma sabani kala ko ako femme nye ablay fama kulubali abi fato wati mina o ya soro journal mimbe nu ko ama l'ami du peuple ebi to ka mingala l'ami du peuple abo jamana de deri o tigi de do sabula femme nye wuli kajo ani chesiri ye ayo damine amena aye sebeni ke journali chamana nga amena yoro mina na aye sebeni chamange oye le komba ye ninga laba kata M7 television na ayere kera kunafoni di o bolo fara do nyema ye sebeni kala ko jemu kanja mambe aye munu wuli kajo ano chesiri ke mingera sababu ye femme ye jamana do nye ku sebe koro kunafoni foka na se ayere kelima ka ayere togola journali dayele nu kwa malami du peuple sebeni kala ko ako femme ye kunu ye Ablay Kulubali nuko ama blo fama femme ye dangoroba ngoni ya miniji dogara abi wati jambo bana ko ngun ya sosogo na ma bara imbla tuwashila sabani kala ko hali afarga bato abi no invité du jour cette Afrique abeni journal bi to ka bo femme ye jamana do nyo bise ka kunafoni maison de la presse no nyama ye ban sabage katashi blake ako femme ye abunya aka wuli ka jona aka chesiri kunafoni dila okundogolende machila sabani kala ko ni ala minge o de kan dangoroba ngoni ndara nongoma utara bla ka daro labana ambi do donge femi barabara daliye ala ko nogoya ani alaslame fro bela jeli amina ya rabbi kuna boni planier anya mimbo le pays kono jamana Jean Sedou wati na ka wati marché bita amba blaya amba ngwa ken na ko koloni kwa